الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، الزكاة فريدة من فرائض الإسلام وثالث أركانه، دل على وجوبها الكتاب والسنة والإجماع. من أنكر وجوبها فهو كافر مرتد عن الإسلام، يستتاب وإن تاب وإلا قتل. ومن بخل بها أو انتقص منها شيئا فهو من الجالمين المستحقين لعقوبة الله. قال تعالى: ولا يحسبن الذين يبخلون بما أتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. An bɛ Ala tanu, an bɛ yafa ɲini Ala fɛ, an bɛ dɛmɛ ɲini Ala fɛ, an bɛ a ɲini Ala fɛ a k'an kisi ka bɔ an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma n'an ka baara jugu. Ni Ala ye jɔn min kanda, mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'o fili. Ni Ala ye jɔn min fana fili, mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'o kanda. An bɛ seereya ko batofɛn si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ye ni Ala kelen pewu tɛ, jɛɲɔgɔn tɛ Ala la. An bɛ seereya Muhammadu Ala ka jɔn don, Ala ka ciden don, kisi ni nɛɛma b'a kan, a n'a ka dunkɛw, a n'a ka seebaw. Ala k'u kisi, kisi min ka ca kosɛbɛ. N'o tɛmɛna ka bɔ, Ala ka jɔnw, a k'a dɔn jaka nafolow jaka bɔli farida de don ka bɔ silamɛya ka faridaw la. Silamɛya jɔnsen sabanan, o de ye jaka bɔ ye. Dalila ye sabatira Kuranna kɔnɔ ani ciden ka sunna kɔnɔ, ani dɔnnikɛbagaw mantɔnw jamakulu farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ jaka ye wajibi de, farida de don, silamɛya ka jɔnsen dɔw de don. Ni mɔgɔ min ye jaka faridaya a n'a wajibili, ni mɔgɔ min y'o nankariya, o tigi ye kafiri de, a murutila ka bɔ silamɛya diinɛ la. A bɛ ɲini a fɛ a ka tuubi de. N'a tuubira, a filɛ, alhamdulillah. N'a ma tuubi, silama ɲɛma kiiritigɛbagaw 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 u kan ka faga de. O ye de ni mɔgɔ min ye jaka wajibiya nankariya. Mɛ ni mɔgɔ min n'a ma jaka wajibiya nankariya, a b'a dɔn jaka ye farida de, wajibi de don, mɛ a bagiluyara, a ma jaka bɔ, ou bien a ye jaka, a y'a bɔ dɛ, mɛ a y'a nagasi, a ma bɔ a bɔ cogo ɲuman na, nin tigilamɔgɔ de tɔgɔ ye ko yɛrɛ tɔɲɔbaga. Ani Ala ka lajaba ka kan, ani Ala ka jankakata ka kan. Ale ma kafiriya ka bɔ silamɛya diinɛ la dɛ, mɛ yɛrɛ tɔɲɔbaga de, ani Ala ka lajaba ka kan, masa min kɔrɔtalen don. Ala ko Kuranna kɔnɔ, a ko mɔgɔw kana jigiya dɛ, mɔgɔ minnu bɛ bagiluya Ala y'a ka fasamantiya min d'u ma, ka nafolo d'u ma, nafolo sera jaka ma, i bagiluyara, i ma jaka bɔ, Ala ko ninnu tigilamɔgɔw kana miiri ko nin y'u ma hɛrɛ ye dɛ. A ko bal O t'u ma hɛrɛ ye dɛ, o y'u ma juguma de ye. Yomalikiyama don, i ka nafolo Ala b'a kɛ baga de i kan na kiyama kɛnɛ kan ye. Ala ko sankaba tiɲɛ ye ale Ala de ta ye, dugumakolo tiɲɛ ye ale de ta ye. Awa, a bɛ baara baara kɛ a kɔnɔna n'a kɛnɛmana, ko ale Ala b'a bɛɛ dɔn. Balimaw, nin ye aya ye Kuranna kɔnɔ min ye kankarimada ani jangakata ka ɲɛsin jaka bɔbali ma. A ma jaka wajibiya nakariya dɛ, mɛ a bagaluyara a tɛ jaka bɔ. Yomalikiyama don, i ka nafolo bɛ kɛ baga de i kan na ye. O baga, ciden ka hadisa y'a faranfansiya ɲɛ ka perepere latigɛ ɲɛ. Qala sallallahu alayhi wa sallam: ma min sahibi mali la yudi haqqaha illa la yudi jakataha illa idha kana yawm alqiyamati musila lahu sujja aqra lahu jabibatani yutawwiquhu yawm alqiyama ثم يأخذه بلهمجتيه ويقول أنا مالك أنا كنجك. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam, a ko nafolo tigi si tɛ, mɔgɔ min ka nafolo sera jaka ma, n'i ma jaka bɔ, fo yomalikiyama don, Ala b'i ka jaka, i ka nafolo, a b'a kɛ komi ngorongo finma de, sa cɛma ngorongo finma, sa sugu min bɛ, u b'a fɔ ngorongo, o finma. Ala b'i ka nafolo kɛ o de ye. Ni da fila b'a la, ni da fila b'a la, a taman fila o falen don baga de la. O gorongo finma, a bɛ meleki kan na komi baga. Yomal qiyama don, sa in bɛ meleki kan de la, a b'i minɛ ni i taman fila ye, a bɛ to ko i kin, a b'a fɔ ne de y'i ka nafolo ye. A b'a to a b'a a b'i kin k'a fɔ ne de y'i ka nafolo ye, i ye nafolo min mara diɲɛ kɔnɔ, n'i ma jaka bɔ, ne de don. Ayiwa, n balimaw, ni ngorongofinma min filɛ nin ye, ayiwa, bagan bɔlɔ akara, ciden ko bagan bɔlɔ fo a kunsigi bɛ buruna, kunsigi in yɛrɛ tɛ sa in kunkolo la. Baga in juguya bolo, kunsigi bɛɛ de buruna a baga juguya bolo. O sa sugu de bɛ meleke e kan na k'i mina ni taman fila ye, n'a bɛ to k'i kin k'a f'u ye ne de y'i ka nafolo ye, i m'i ka nafolo min jaka bɔ. Ayiwa, ni ngorongofinma e t'a bolo, don kelen tɛ, don fila tɛ, dɔgɔkun tɛ, tile 10 tɛ, kalo kelen tɛ, san kelen tɛ, san 50,000. Mɔgɔw bɛ jɔli min kɛ kiyama kɛnɛ ka san 50,000, o san 50,000, e bɛ nin gorongofinma ni sa in de bolo, n'a bɛ to ko i kin fo Ala ka kiiri tigɛ jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. Hali bi a ma ba dɛ, i n'i ka sira ye i ma Ala na yafi ma nin kɔfɛ, i na taa arijanna i ma. Hali bi junubu bɛ junubu ma ba ka bɔ i la, i na taa tɔ kɛ jahannaba. Ala kan kisi, Ala kan tanga. Balimaw, janga kata wɛrɛ nana jaka bɔbali minnu tɛ jaka bɔ. Aya wɛrɛ nana: qala taala والذين يكنزون الذهب والفضة ثم لا ينفقونها في سبيل الله يوم ثم لا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في النار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Aya wɛrɛ nana suratu Tawba kɔnɔ. Ala ko mɔgɔ minnu bɛ sanu mara ani warijɛ, a sera jaka ma, n'u ta jaka bɔ, Ala ko ciden ma u tigi kibaruya ko lajaba b'u ɲɛ, lajaba min n'a b'u ladimi kiyama don. O ye mun ye? O lajaba ye mun ye? Yomali kiyama don, u ka nafolo in dɛ, u ka sanu ni ka warijɛ, n'u ma jaka bɔ, Ala b'a fɔ malikaw k'o de kɛ jahanaba kɔnɔ ka kalaya ka bilɛ. U b'u tenw pase n'a ye, k'u kɛrɛw pase n'a ye, k'u kɔw pase n'a ye. U b'a f'u ma, ayiwa, a ye jangakata nɛnɛ. A tun bɛ nafolo minnu mara aw yɛrɛ ye diɲɛ kɔnɔ, n'u sera jaka ma, n'a m'u jaka bɔ, a ka nafolo ninnu de filɛ nin ye. A y'u ka lajaba n'u ka jangakata nɛnɛ bi. Nin ye aya ye. Nin aya fana, ciden ka hadisa sahalen y'o fana sarawa ɲɛ ko tawusira ɲɛ. Qala sallallahu alayhi wa sallam, Ala ka ciden ko, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, ma min sahibi jahabin wal fidda la yudi jakatahu illa idha yawma idha kana yawm al-qiyamah sufihat law safaiha min an-nar fayuhma alayha fi an-nar jahannama fatukwa biha jambuhu wa jabinuhu wa jaharuhu kullama baradat ويدت عليها في يوم كان مقداره 50,000 سنة حتى يقضي الله بين العباد فيرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار. Ni aya fana tawsiri la, ciden ko a ko yawmal qiyamah do, a ko sanu tigi si tɛ, warijɛ tigi si tɛ, n'i ka sanu sera jaka ma, i ka warijɛ sera jaka ma, n'i ma jaka bɔ fo yawmal qiyamah do, sanu hakɛ, sanu hakɛ ni e y'a mara diɲɛ kɔnɔ, jaka ma bɔ, warijɛ, warijɛ hakɛ y'a mara diɲɛ kɔnɔ, jaka ma bɔ, yawmal qiyamah do, Ala b'a fɔ malikɛw k'a kɛ jahanaba feereden ye. U b'a bɛɛ kɛ dila k'a kɛ jahanaba feereden ye, k'a don jahanaba kɔnɔ, ka jahanaba tasuma minɛ a kan ka kalaya fo feereden bɛ bilɛ k'a kɛ komi tasuma kami. Ala b'a fɔ malikaw ye, min tun tɛ jaka in bɔ, sanutigi, warijɛtigi, a y'a ten pase n'a ye, k'a kɛrɛ pase n'a ye, k'a kɔ pase n'a ye. U bɛ ten pase n'a ye, k'i kɛrɛ pase ni o feereden bilenman in ye, jahanaba feereden, jahanaba tasuma bilelen, i bɛ pase n'o ye i tɛ, i kɛrɛ, i kɔfɛla. Ala b'a fɔ, ayiwa, nin de a ka sanu ni a n'a ka warijɛ min n'a y'a mara diɲɛ kɔnɔ, a m'a jaka bɔ, o de filɛ nin ye dɛ, o de feereden ye bi n'a bɛ ka pase n'a ye. Awa, ciden ko nin bɛ kɛ e la dɛ don na, don min n'a jɔli ye san 50 000 ye. San 50 000, e bɛ pase malikaw bolo ni nin feereden ye nin cogo de la, fo Ala ka kiiri tigɛ jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. Kiiri tigɛlen kɔfɛ, hali bi e ta ma ba dɛ, i bɛ kɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ. I ma feereden ye i ka paseli min kɛ san 50 000 tɛ nin na kɛ i ka junubu bannen ye. Ala n'a yafi ma a tɔ la, a n'a fɔ malikaw ma a y'a bila ka taa arijanna. I ma hari bi san 50 000 min n'i y'a ye jangakata la nin cogo la i ka jaka bɔbaliya kama, hari bi i ka junubu ma ba dɛ, Ala ma yafi ma, i na taa to kɛ jahanaba kɔnɔ. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. N balimaw, silamɛw ka san yɛlɛma kalo fɔlɔ de filɛ nin ye. Nafolotigiw, a y'a ka nafolow jate jate cogo ɲuman na, a k'u jaka bɔ bɔ cogo ɲuman na, u kan ka don yɔrɔ min, a ka jaka in dɔ ye. Ma nagasatun sadakatun min mali, a k'a dɔn jaka bɔ tɛ foyi nagasi ka bɔ nafolo ma. Ciden ko sarakati bɔ, o tɛ nafolo nagasi dɛ. Jaka bɔ, a t'i ka nafolo nagasi. A bɛ nafolo barika dɛ, a b'a jidi dɛ, a b'a bugu dɛ, a bɛ e yɛrɛ sɛnɛya de ka bɔ junubuw ma. Donc a ye nafolow jate, a k'u jaka bɔ. San yɛlɛmana, silamɛw ka san kalo fɔlɔ de filɛ nin ye. A ye janto nafolo la, k'u jate, k'u jaka bɔ. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafani wa iyyakum bima fi min al-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد الأموال التي تجب فيه جكا أربعة أنواع balimaw nafolo minnu ni jaka wajibira u la nafolo kalite naani de don al-awwalu an-nuqudu wa tusamma al-asman wa hiya salasatu anwa' al-jahab wal-fidda wal-awraq an-naqdiyya allati qamat al-ana maqam al-jahab balimaw nafolo wajibira jaka wajibira nafolo sugu minnu na kalite naani don a fɔlɔ u b'a fɔ min ma annugudu u b'a fɔ ale de ma fana ko sɔngɔfɛnw min bɛ se ka kɛ sɔngɔ ye ka fɛn dɔ san ale ye kalite saba de a kalite fɔlɔ sanu kalite filanan warijɛ kalite sabanan an ka wari minnu b'an bolo min ta ye sefa de min ta ye dolari de min ta ye euro de min ta ye wari kalite kalite ye u b'a fɔ ninnu de ma annuqudu jaka wajibilen bɛ ninnu na sanu n'i ka sanu kɛra garamu 85 sanu nisabe ye o de jaka b'i kan garamu 85 n'i ka sanu sera o ma jaka b'i kan n'i b'a fɛ ka jaka dɔn garamu 85 masin ta i k'a ta i k'a tila mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ ni mɔgɔ kelen niyɔrɔ kɛra min ye o de ye e ka sanu garamu 85 jaka ye n'a diyara i ye i b'a bɔ sanu yɛrɛ la n'a diyara i ye n'i ka sanu jaka bɛnna garamu hakɛ min na i b'a a valeri sefa bɔ k'a tila fantanw ni ɲɔgɔn cɛ filanan warijɛ warijɛ min bɛ kɛ bolonanɛgɛw ni barasoliw ye ale ka nisabe o ye garamu 595 n'i ka warijɛ sera garamu 595 ma jaka b'i kan i b'a jaka bɔ a jaka bɔ cogo n y'a fɔ cogo min masin ta i ka garamu 595 in tila mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ kelen bɛnna garamu hakɛ min na o de e ka warijɛ ka jaka ye n'a ka di ye i bɛ warijɛ in garamu ninnu yɛrɛ bɔ k'u di fantanw ma n'a ka di ye a valɛri bɛ bɛn sefa hakɛ min na i b'o bɔ ka tila fantanw ni ɲɔgɔn cɛ min ye an ka wariw ye sefaw ni dolari ni erow ni olu bɛ mɔgɔ min bolo ciden tun bɛ awa nafolo ninnu nisabe fɔ wagati min a y'a sɔrɔ nin wari ninnu tɛ wala dɔnnikɛbagaw bɛnnen b'a kan sisan sanu u bɛ warijɛ an ka wari ninnu nisabe misaliya bɛ ta olu de ma n'olu bɛ ta olu de ma an ka wari ninnu ni min ka surun o ye warijɛ de ani fana bada warijɛ de da ka nɔgɔ ka tɛmɛ sanu kan wala e ka sefa hakɛ min b'i bolo ni san yɛlɛmana a la warijɛ feerelaw ɲininka k'a fɔ warijɛ garamu 595 sefa hakɛ joli b'a sɔrɔ n'u ye o f'i ye o sefa hakɛ sɔrɔla e bolo san yɛlɛmana la i bolo jaka b'i kan donc n'an ko jaka b'i kan n'a sera nisabe ma jaka b'i kan a ka jaka bɔcogo an y'a fɔ cogo min misali la ni 100 000 de bɛ e bolo ni e b'a fɛ ka 100 000 in jaka dɔn masin ta i ka 100 000 in tila mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye 100 000 in tila mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ kelen kelen bɛnna min na e ka 100 000 jaka ye o de misali la ni 100 000 tilala mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ kelen kelen a bɛ 2500 de sɔrɔ donc 100 000 jaka ye 2500 de 1 000 000 n'i y'a tila mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ kelen kelen bɛ 5000 de sɔrɔ wala 1 000 000 jaka ye 5000 de awa a b'o cogo kelen ni 10 000 000 b'i bolo 50 000 000 don 100 000 000 don. E kɔni ka masin ta k'a tila wa mɔgɔ 40 ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn, mɔgɔ kelen kelen niyɔrɔ kɛra min ye, o de e ka nafolo jaka ye. Donc ninnu jaka bɛ bɔ nin cogo de la, a cogo min ka nɔgɔ n'a ka teli. Nin ye nafolo kalite fɔlɔ ye jaka bɛ minnu na. Asani, filanan, al urudu tijara, marasandisi, kullama wudda lilbayi min ajli rubuhi wa takasub. Urubu min ye urudu tijara ye mun ye? Marasandisi mina mina ni hadamaden y'o ta, i b'a kɛ ka jago de, ka feere de, pour ka k'i baarada de, ka k'i ka nafolo sɔrɔ sira ye, k'a kɛ tɔnɔ ɲini ye. O tɔgɔ de ko urudu tijara, ko marasandisi. O kɛra minan sugu o sugu ye, ni san yɛlɛmana, i ka marasandisi valeur bɛ hakɛ min na, a bɛ feere min na, i b'o o valeur de jate minɛ k'i ka minɛnw jate. Ni o valeur bɛnna min na ani wari mugu min b'i bolo, i b'o fara ɲɔgɔn kan k'o jaka bɔ. Marasandisi ale bɛ ɛwa jate bɛ minɛ cogo di? A bɛ feere min na, i bɛ jaka bɔ don min, a bɛ feere min na, a bɛ boli min na, i y'a ta prix min na, o tɛ dɛ. Marasandisi, e bɛ jaka bɔ don min, ni san yɛlɛmana, marasandisi bɛ feere min na, o de jate bɛ minɛ. Misali la, n'a y'a sɔrɔ minɛn dɔ bɛ yen, e y'a ta 10 000, mais san yɛlɛmalen, minɛn in b'a kɛ ka feere, e b'a kɛ ka feere mɔgɔw ma 12 000 de, i bɛ 12 000 de jate. 10 000 in tɛ jate dɛ, i bɛ 12 000, i b'o de jate. A b'o cogo la fana, silamɛya sariya tɛ bin mɔgɔ kan. N'a y'a sɔrɔ minɛn dɔ bɛ yen, e y'a san ka na i yɛrɛ ma 12 000, mais minɛn in kɛra minɛn ye, a galanna, mɔgɔw mako ma kɛ minɛn in na kosɛbɛ, a t'a kɛ ka feere. San yɛlɛmana, e b'a kɛ ka minɛn in feere 10 000, i yɛrɛ bi 2000 in yɛrɛ la k'o to yen pour i ka feere 10 000, i ka nafolo dɔ ka bɔ a la, i kana perdre. 10 000 in de bɛ jate. Silamɛya tɛ bin mɔgɔ kan. Donc o la, marasandisi, ayiwa, a jate cogo, i b'a jate cogo min, valeur min bɛ min na, i b'a feere min na, o de bɛ jate. A taara min na, o tɛ. A bɛ feere min na, i b'o de jate min na k'i ka marasandisi bɛ jate, ka valeur jate min na, a bɛ feere min na o don. I b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ, marasandisi dɔ bɛ, prix saba b'a la. Misali la, a bɛ se ka feere 1500 dɔw la, a bɛ se ka feere 1200 dɔw la, a bɛ se ka feere 1300 dɔw la, mais 1300 in, a bɛ boli o de la kosɛbɛ. Donc camancɛ ta in de bɛ minɛ. 1300 min n'a bɛ boli o la, i b'o de jate minɛ, parce que clientw tɛ kelen ye. I b'a sɔrɔ client dɔ bɛ na, i bɛ prix sɔrɔ o kan ka tɛmɛ tɔw kan, o tɛ jate minɛ. Bon, i yɛrɛ ka masurunya mɔgɔ min fana ni dɔnbaga min nana, n'i y'a bin ka dɔ bɔ a la a ye, ka jigin kosɛbɛ a ye, o fana tɛ jate. Camancɛ, a bɛ boli min na dɛ, i b'o valeur de jate ni san yɛlɛmana k'i ka marchandise bɛɛ jate. N'a bɛnna hakɛ min na, a valeur, i y'a jate, a bɛnna hakɛ min ma ani warigi mugu min b'i bolo, o la i b'a jaka bɔ. An y'a fɔ cogo min, i b'a wa i ka nafolo kɛra hakɛ min na, i b'a tila mɔgɔ 40 ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔ kelen kelen ni yɔrɔ kɛra min ye, o y'i ka nafolo jaka ye. Donc o ye urudu tijara, marchandisiw jaka b'o la. Nafolo suguya sabanan, a salisu, a sabanan, alkhariju min al ard min al hubub wa shimar, sɛnɛkɛfɛnw, fɛn minnu bɛ bɔ dugukolo la, min ye ɛwa balow ye, ɲɔw ye, ani yiridenw, tamaruw n'a ɲɔgɔnnaw, jaka bɛ olu la. Olu jaka, ciden ko sallallahu alaihi wa sallam: laysa fima khamsatu awsuqi sadaqatu. Ciden ka sumali fɛn dɔ bɛ, a ko mɔgɔ min ka sɛnɛkɛfɛn, n'i y'a suma, a b'o o kɔrɔ, a jate mɔ o bɔ, a sawu hakɛ mɔ bɔ, jakati kan. Mais min ye wosiki a ɲɛ duuru, ni mɔgɔ min ka sɛnɛkɛfɛn ye o bɔ, jaka b'i kan. Ciden ka sumalifɛn min filɛ nin ye, a wosiku sawu 60 de bɛ bɛn ale ma. Bon, ale duuru, a bɛ bɛn sawu 300. Mɔgɔ min ni e ka sɛnɛkɛfɛn n'a sera sawu 300, jaka b'i kan. Kɔnɔntɔn kɔnɔntɔn, tan n'a ye jaka ye. N'a y'a sɔrɔ A bɛ min ni sanji de, ou bien a bɛ min ni a lili de, ou bien dugukolo sumaya de bɛ ale kɔni min. E tɛ ji soli ka k'a la, e tɛ sɛgɛnba k'a la, a bɛ min n'a yɛrɛ de, ou bien sanji de b'a lamin. Kɔnɔntɔn kɔnɔntɔn, tanna de ye jaka ye. Mais n'a y'a sɔrɔ sɛnɛkɛfɛn min e bɛ sɛgɛn a la, e yɛrɛ de bɛ ji soli ka k'a la, a balo cogo ye nin, e bɛ ji soli ka k'a la, donc o ye 20 20 de, sawu kelen. Sanji bɛ min min, tan o tan, sawu kelen, kɔnɔntɔn kɔnɔntɔn, sawu kelen. Mais n'a y'a sɔrɔ e yɛrɛ de bɛ min ji di min ma, o ye de ko tan o tan, sawu tilancɛ, maana o bɛ bɛn o sawu 20 20 sisan, sawu kelen, n'a y'a sɔrɔ sanji de bɛ a lamin. O ye sɛnɛkɛfɛn ta ye. Ni mɔgɔ min ta ye bɔrɔ de ye fana, e b'i ka sɛnɛkɛfɛn don bɔrɔ de la k'a bɔrɔ jate de, ni sanji bɛ min min, bɔrɔ kɔnɔntɔn kɔnɔntɔn, bɔrɔ tanna, o ye jaka ye. N'a y'a sɔrɔ e de bɛ ji d'a ma k'a lamin, ayiwa, bɔrɔ 20 20, bɔrɔ kelen, o y'i ka jaka ye. Donc o ye sɛnɛkɛfɛnw ta ye. Balimaw, arabiw, nafolo naaninan, bahimatul an'am, an ka bagan maralenw, jaka b'o la. Ɲaamɛ, misi, saga, ba, jaka bɛ ninnu na dɛ. Mais ninnu ka jaka wajibi ye mun ye? N'u bɛ taa kungo kɔnɔna la ka taa gɛnni yɔrɔ la. Mais n'a y'a sɔrɔ e ka ɲaamɛw maralen b'i bolo so de kɔnɔ san kurukara, ou bien e ka misiw maralen b'i bolo so de kɔnɔ san kurukara, ou bien e ka ewa ewa sagaw, ou bien e ka baw, e b'u mara so de kɔnɔ ka taa ewa balo ɲini ka na d'u ma de, u tɛ taa gɛnnikɛyɔrɔ la san kurukara, ou bien san kalo 7 bɛɛ u tɛ taa gɛnnikɛyɔrɔ la, e yɛrɛ de bɛ taa balo ɲini k'a d'u ma, jaka tɛ wulu la dɛ, fo n'a y'a sɔrɔ marchandise don, sinon jaka t'o la. Mais n'u bɛ taa kungo kɔnɔna la de, u bɛ taa gɛnni kɛ kungo kɔnɔna de la, wala baganw fana, jaka b'o la. Ɲaamɛ ka jaka nisabe y'a ta ɲaamɛ 5. Ni ɲaamɛ sera 5 de, jaka bɛ damina ale la, 1000 bɛ bɔ fo ka taa a ka se 25, wala jaka bɛ bɔ ɲaamɛ la o la. Misi jaka, o y'a ta misi 30 de la. Misi 30, tura kelen de bɛ bɔ. Min ye san kelen dafa ka don san filanan la, tura kelen de, u b'a fɔ tabiw, o de bɛ o bɛ o la. Misi jaka y'a ta misi 30 de. Min ye ba ni saga, min ye saga ani ba, olu jaka y'a ta 40. N'i ka sagaw sera 40, san yɛlɛmana, saga kelen b'i kan. N'i ka baw sera 40, san yɛlɛmana, saga kelen b'i kan. An bɛ Ala deli, limaniya, Ala ɲɛsiranya, Ala ka don an dusukun kɔnɔ. Ala ka limaniya di nafolotigiw ma, Ala ka Ala ɲɛsiranya d'u ma. Nafolotigiw, min bɛ bɔ, fitinin dɔrɔn de don n'a bɛ bɔ e ka nafolo la. Mais sɛtanɛ ani diɲɛ, o sera hadamaden ma, n'a y'o fitinin fitininw ye k'u fara fara ɲɔgɔn kan, u cayara ɲɛ kɔnɔ dɔrɔn, sɛtanɛ bɛ don a la, bakiliya b'a min na, a tɛ jaka bɔ. O fitinin fitinin fana, i ka nafolo n'a jaka ma bɔ, ayiwa, a bɛ komi tasuma de b'i ka nafolo la dɛ. Ni Ala ma fari kan n'a ɲama, ayiwa, a n'a kolokolo wulila don i nɔfɛ don o don, tasuma b'i ka wari minɛ. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. U bɛ kasara b'i ka wari sɔrɔ. Donc jaka fitinin fitinin minnu filɛ nin ye, k'u fara ɲɔgɔn kan k'u bɔ ni san yɛlɛmana k'u di fantan ma, nafaba de b'a la. A bɛ barika dɔn e ka nafolo la k'a bugu de, k'a jiri de. Fitina minnu mana, masiba minnu bɛ na, k'i ka nafolo tanga ka bɔ o la Ala ta kɔfɛ, k'e yɛrɛ fana sɛnɛya ka bɔ junubuw na, k'i bɔ bagiliw ka ɛwa groupe kɔnɔ, k'u bila fɔnansiriw ka groupe kɔnɔ. Jaka bɔ b'o de kɛ. Ayiwa, a nafa bɛ ewa silama kafo fana kan. Ni nafolotigiw, nafolo min bɛ jamana ninnu kɔnɔ, diɲɛ kɔnɔ nafolotigiw bolo, n'u tun bɛ a bɛ jata ɲɛma ka jaka bɔ a ɲɛma ka don a donyɔrɔ la, fantan tun bɛ dɔgɔya silamɛw cɛ la. Mais n'i y'a ye fantan ka ca silamɛw cɛ la, n balimaw, nafolo ninnu jaka tɛ bɔ, jaka a tɛ bɔ a bɔcogo la. Hali ni min fana bɔra, a kan ka don yɔrɔ min, a tɛ don yɔrɔ la. An bɛ Ala deli, Ala ka Ala ɲɛsiranya d'a ma, Ala ka limana d'a ma, Ala ka hakili ɲuman d'a ma, Ala ka jamana suma. N balimaw, fitina ni balawu min bɛ jamana in kɔnɔ, Ala ka jamana suma, Ala ka jamana in dɛmɛ, Ala ka jamana in dɛmɛ. Jamana in taabagaw, Ala k'u dɛmɛ, Ala k'u dɛmɛ, Ala k'u dɛmɛ. Ala ka jamana in kisi. Min ye hakilisigi ye, siranya, Ala ka bɔ jamana in kɔnɔ ka na ni hakilisigi ye. Don ka fa sanji ɲuman, samaya, Ala ka ɲɛ. Ka dunkafa ko nɔgɔya jamana ɲɛ, ya rabbi ya Allah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.